walasa ka gafe kɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnyana minnu tun bɛ Tɔnbɔkutu mara la n'an ko ale ma ko manuscrit k'olu tɔpɔtɔ k'o mara cogo ɲɛ cakɛda min bɛ yen n'o tɔgɔ ko Savama DCI n'o ye kɛnyɛrɛ ye olu kɔni ye a ŋaniya ta kabiri san 2012 ka nin gafe kofɔlen ninnu kɔni ka u don ba la. Lamini Jara n'ale bɛ baara kɛ Savama la ale yɛrɛ bɛ Savama kofɔ an ye. Savama DCI ye jɛkulu ye minnu ka baara bɛnnen don gafe kɔrɔ lamarali ma ani k'u lakodɔn ko sari k'u bɔ dogo la k'u da kɛnɛ kan. An bɛ dɔnni min na ko bi mun ye Savama DCI yɛrɛ ye mun kɔni ye gafe 60 ani a kunkanfɛn ye o kɛn do kɔni ka o de fara ɲɔgɔn kan ka u tɔpɔtɔ ka u mara cogo ɲɛ u ka nin baarayɔrɔ kofɔlen in na. Yala nin gafe in yɛrɛ u bɛ se ka nafa jumɛn ɲɛ Lamini Jara a bɛ o ɲɛfɔ an ye. Gafe in fɛn Mali dɔrɔn tɛ n bɛ se k'a fɔ Afiriki farafinna fan bɛɛ don parce que an ka dɔnniyaw de b'a kɔnɔ an yɛrɛ de an ka dɔnko n'an ka ko caman de bɛ gafe nin kɔrɔ hali k'i yɛrɛ dɔn a bɛ sɔrɔ gafe nin kɔnɔna na parce que i y'a mɛn i bɛ mɔgɔ dɔn wɛrɛ dɔn f'i k'i yɛrɛ de dɔn fɔlɔ donc an ka yɛrɛ dɔn ni an ka ko caman bɛɛ de sɛbɛn don gafe nin kɔnɔna na et puis gafe nin Mali dɔrɔn tɛ Afiriki dɔrɔn tɛ n bɛ se k'a fɔ a bɛ kuma fɛn bɛɛ de kan gafe nin kuma fɛn bɛɛ kan. Maracogo kura wɛrɛ b'u bolo n'o de ye numérisation ye n'o de ye ka kɛ sababu ye ka bila i ka dɔn k'a fɔ subahana mansinuw sanfɛ ani bɔlɔlɔw sanfɛ cogo min na sanfɛ kalandenw ani sanfɛ karamɔgɔw diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'u mago jɔra nin sɛbɛn kofɔlen ninnu na u bɛ se k'a dayɛlɛ ka kɔnɔko lajɛ ani ka baara kɛ ni a ye. Lamini Jara. N'a fɔra i ka gafe kɔrɔ ninnu bɔ dugu la k'u da kɛnɛ kan a bɛ se ka kɛ caman mago b'a la fan wɛrɛ fɛ a bɛ se ka kɛ ekɔlidenw kalanfaw mago b'a la kalandenw fana mago b'a la pour que u kɔnɔnafɛnw lakodɔn mais n'i ye ja ninnu ta sisan ja ninnu a b'a to gafe bɛ se ka mara kosɛbɛ hali ni gafe yɛrɛ tununna parce que gafe kɔrɔmanbaw don chaque kuma bɛɛ n'i bɛ ka baara k'u la a dɔw tellement k'u mɛnna a dɔw bɛ to ka kari mais n'u jaw b'i bolo sisan i mago tɛ jɔ k'a fɔ i bɛna gafe yɛrɛ ta ko ka baara kɛ la parce que jama bɛ yen minnu mago b'u la bɛɛ tɛ se ka baara kɛ gafe in hali gafe in ta k'a yɛlɛma caman tɛ se o kɛcogo la mais ni ja b'i bolo i bɛ se ka ja labonya i bɛ se k'a dɔgɔya cogo min ka di ye i bɛ se k'a munumunu cogo min ka di ye ka voilà bɔlɔlɔko ye tile in fana na sisan n'i b'a fɛ k'a ci mɔgɔ dɔ ma jamana fan wɛrɛ fɛ i bɛ se ka a bila ka taa facilement o de ye baara in yɛrɛ nafa dɔ ye. Mali kɔni ale bɛ gɛlɛya kɔnɔ kabiri san 2012 Lamini Jara ka fɔ la nin sɛbɛn minnu filɛ nin ye olu bolokɔrɔ nin ye a caman de bɛ yen kɛlɛw bancogo ani fɔkabɛnw olu kɛcogo o bɛ o kɔnɔ ni an ye a don ba la a bɛ se ka kɛ sababu ye mun ye bɛn ani kelenya ye ka na n'o ye Mali kɔnɔ. An bɛ waati min kɔnɔ na gɛlɛya min kɔnɔ na jamana kɔnɔ an bɛ Ala deli fɔlɔ Ala ka nɔgɔya Ala ka jamana basigi gafe kɔrɔ ninnu dɔw kumana kɛlɛ bancogo kan tel que El Hadji Mɔri Tall olu kumana gafe dɔw kan minnu bɛ kuma kɛlɛ bancogo kan donc o gafe dɔ traduira k'u bayɛlɛma an ka kan na tubabukan ni angilɛw la ani an y'a essayer sigida ONG fana ye baara caman k'o kan sensibilisation caman k'o kan conférence kɛra ekɔlisow la a kɛra c'est-à-dire Mali mɔgɔ bɛɛ wulila kɛnɛw kan pour que ka gafew di mɔgɔ ma ka caya pour que mɔgɔ bɛ se ka kalan pour que an bɛ se ka kɛlɛ min filɛ an ka jamana kɔnɔ an bɛ se ka laban cogo min na sinon an ONG ye baara caman k'o kan. O de y'a to mun kɔni ye Savama DCI ye ani a ka ɲɛmaaba n'o ye Dr Abdelkader Haidara ye olu ka baara ɲɛsinnen don mun ma bi donya in na o de ye k'a fɔ mun ye nin sɛbɛn ninnu ye ka se ka a bɛɛ kɛ i ka dɔn k'a fɔ bɔlɔlɔ siraw fɛ don n'a nataw la cogo min na dɔnniya minnu don u kana tunu maa bɛɛ ka se ka i ka tata sɔrɔ a la wa a kɔnɔla ko ka olu don ba la ka u labaara u ni jamana ɲɛmaaw cogo min na baara bɛ se ka kɛ ni a ye bɛn ani kelenya o bɛ se ka na Mali kɔnɔ cogo min na kɛlɛ min bɛ Mali la o ka se ka ban. Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ.